kunnafoni show jabran la yabo amunu ban fla dongo do malika nani malika khanga fuli bo bela jelen ka bela jelen ta sikoro la amana ke jien dugu la premier commentaire anga foli biye ki to isigoro la embe premier commentaire ka dungudu nga foli bilibili ba biye ki to isigoro la muni ye france ka algérie ka fukata se sénégal ka anga foli bo bela jele ba ori beni baranja on bolo de ba yirana dungudu ka nga baranke ka kadi awyi amba fakko bela jele ki ibisimla biye arabay afrikalo klemwa samba fla ani mukan fla amba fatukuni ka bela jele ka bisimla malikuna foni show na fonu kenaka fana damne la samba damne ka nya foyo kanga warbo somba mi be no bi fmi ulu koni bolono blast benke bolono blast ma minu koni be kayira ka fasa ko ulu koni menu ka deme jo kanya shi anga jamana ma anga ministry misiglo no anga barko ko nyana balima ale koni boraka o bolono blast ben koni kuma yira aka jamana kono dona mi na koni be kayira ka fasa ko mo munu koni bang mondial fmi me baraka nyo fe ko akon bula dona ka fasa ko fmi koni ya ka deme sero jo kanya shi anga jamana ma ko koni soro la saka keini anga jamana koni masika anga juru sara baw gela ko munu baw nga jamana kan no sida o fukata se uyoma magarate mba onu olu nu nyonche o kum konna na sa juru munu koni baw nga jamana na anga jamana maseko olu ko la horonya mi ni ministry yara koni ya ida ka fasa ko mo munu yara koni ni fmi be baraka nyon fe ko dona na tawla ko akoni mena bosa ko ni ko koni kololo mi ko ko nya fo jamana kono dunya alisa naturanga kuna funola anga senekela koro nyama mi be nale to ko bakari to kola ni ambela jalemba do nale yara kono ka kirina be wakati bo onga critique so ba ofe okum kona na critique so yara continue bakari to kola labla mi nanga critique la ka nyama no ministre kaso ngi nale yara kono bora ka fasa kale ma family ke ko ba ko seka ka ke bakari to kola ka kirika okum kona na bi kuna funya kon bora ka yara ka fasa ko bakari to kola kale kono tena kirible anga kiriso ba mi no be wolo ko supreme ko bakari to kola ka kiriko bora ulubulu ko segi mina ke bakar to la ha kirika ko mi yara ko na beta kiri anwa kiri so bala no okon be wolo ko dasis de bamako mi no kuna foni kon bora bi ka da jamana kono don kulo ka bakar to la ha kiriko kun kan kula sedaw mo ka la segiden kura na le to ko mario gom fernand ay la ka fasa kale kon na takamala onga jamana kono keren kana kani onga ministry kon na nyogo ministry minale siglo no fintigla ko fokata se fintigla koro ka ko manu wore de koni colonel sadio kamare kanu koni nyogo nyeke o nyogo nyokum kon na no koni ay ka fasa ko akon na takamala onga jamana kono ko takama nyere kon be ka bol fenga mi yere no kon mena onga jamana tabolodo ani ko gela ko munu beba onga jamana ni sedaw ni nyogo te fura kon be se ka soro o ko la to ko nantara kenya kunkankola ayala fasa ko bana jugumi yara na be welo ko nyoni ko koni segino lutuguni kana anga jamana kono mi anga kenya tigla mo me na le be welo ko Sheikh Amadou Tidjani Traoré ale kon boraka blono bla seben ke kayda ka fasa ko nyoni yara de kon be demsanu munu shiba damne san kono to fukata se santan shegima ko jatemno ya ida ka fasa ko ni février kalu na samba fla ani mugani fla ko nyoni keme ko ri kon yira anga jamana kono mi ba damne siga so kay kulukuru segu momti fukana se anga faba konana kenya tigla ma hale koni ay daga fasa ko nyoni koni ka be yelo ma ko bana jugu ma mbadi do nyoni yelo ko na ma frake ka koni be seka ta se fo sama mi yere ni aba gira ka fasa ko akoni be dem sanu ni na kilifere ke fo ta se so jugu ka bo bla dem sanu na kungulu dimi gela hani banam sen chama ko nyoni bori bla dem sanu mi na be ka ni de ma so fe ka fasa ko nyoni koni be kumbe ni bolochi mi yere no koni be ke depini dem sanu koni dem sen na ma mi na koni be ka ni de ma so fe sa ko bolochi mi yere koni be ke dem sanu na depini de ma ko masabe kon ko imba sra fesa wala so be se ku dum lata nyoni toro matuko yamina alisa nantra ka kuna funiola anga dine nyama ba mi be na le to ko imam diko ala ka fasa ka kon be wakati ni dama daba ko mo ko ira kon be ka bobolo lo sra fesa ko ka kuma jugu chama ta kan shi imam diko ma fukata se dogal mom fukata se nen ni kawma o kum kon na sa akoni ka je kulu no to ko se masi olu mo ko kon bola ka la dil kan do minu kon be ka nyunu fesa ko mo mi yara kon mana ne botuguni ka fokibe dogali ta ka se imam diko mo be ka fokibe nen jugu ta kan shi imam diko ma ke ikoni be nyangi wako ulukanga minki
la ko olu b'a dɔn min n'u yɛrɛ kɔni y'a ɲini sa an ka kiritigɛla soba min n'o yɛrɛ de ye kiritigɛ so naaninan ye n'o ɲɛma n'o ye procureur Ture ye ko o kɔni o kɔnɔ makɔnɔnenba don nin ko in na bawo a yirala ka fɔ sa ko ale kɔni n'a ka kiritigɛ so mɔgɔw yɛrɛ de kɔni jantolen don kosɛbɛ nɛni minnu kɔni bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'ale n'a ka kiritigɛ so mɔgɔw de kɔni jantolen don la kosɛbɛ min ni mɔgɔw yɛrɛ kɔni sigilen don ka procureur Ture makɔnɔ kosɛbɛ nin ko in na an bɛ taa san n'an sera san a yirala ka fɔ sa ko kerecɛnw ka fɛti belebeleba min yɛrɛ kɔni kɛra sisan n'o o de ye pake ko o hukumu kɔnɔna na sa ko furu 17 de kɔni sigila sankaw fɛ yen min yɛrɛ ni u ka diinɛ ɲama n'o kɔni ye ladilikan caman di ni furuden ninnu ma ani ko k'i sinsin kosɛbɛ ka yir'u la ka fɔ sa ko furu kɔni tɛ sa bawo furusa min yɛrɛ kɔni kɛlen don sangawuli ye anw ka faba kɔnɔ ko furu kɔni tɛ sa kerecɛnnakaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na o y'a yira ka fɔ sa ko mɔgɔ 34 ko batɛmi jigɛra olu fɛnɛ de ka sankaw ka dugu la min n'a ma fɔ ko tare ko furuden ninnu kala k'u ka furu ni si bɛ ko ɲuman minnu kɔni bɛ kɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ ko ala ka barika don u la an bɛ taa kɔkan kibaru la n'an sera kɔkan an bɛ taa Cameroun n'an sera Cameroun a yɛlɛ ka fɔ sa ko Camerounkaw ka jamana ɲɛma ko ni Rusilakaw ka jamana kɔni fɛnɛ bɔra ka bulonnabila sɛbɛn kɛ min yɛrɛ n'a kɔni yɛlɛ ka fɔ sa ko olu kɔni fɛnɛ ka jamana lakana k'o bɛna tɛmɛ Rusilakaw ka jamana bolo kan an bɛ taa dolanci kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni dolanciba min yɛrɛ kɔni n'o bɛna kɛ san 2023 nata n'o bɛna kɛ Abidjankaw ka jamana kan a yɛlɛ ka fɔ sa ko o jaabiw kɔni bɔra min yɛrɛ n'a yɛlɛla ka fɔ sa ko anw ka jamana n'o de ye Ba Maliba ye o kɔni bɛ jɛkulu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o kɔni bɛ wele ko groupe G o kɔni y'a yira ka fɔ sa ko anw ka jamana ko u ni Kongokaw ka jamana de bɛn'u kɔkɔ da ɲɔgɔn kɔkɔ la min n'o y'a yira ka fɔ sa ko Sudan du Sud ko o kɔni fɛnɛ bɛ ni jɛkulu cɛ la ko nka ko Sudankaw kɔni tɛna ye min fo ka taa se Gambikaw ma ko olu n'an ka jamanaw de kɔni bɛn'u kɔkɔ da ɲɔgɔn kɔ la bɔli fɔlɔ la min n'an bɛ duwawu kɛ sa ko ala ka sebaya di an ka cɛ do u ma Mali kunnafoni show jabarani layɛbagaw ni kunnafoni damadamani de kun b'an bolo ka da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ sa k'an bɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan sunkalo tɔ ye min ye sa an b'a fɔ k'ala k'o timɛtogo ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen na ala ka musakako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko wuli ka bɔ aw kan a k'an bɛn